Kasangani okabara buluda chogo ye mimetalike franjera fanga wasablo sianite oye jalatigolu ke shara kise ochamala munu lanyini ye kasika jamana ka oyirwa sabati kerengana nyama shara kise mimbe sika kesobo ka yelamado fanga nyini ton olu la halala abrogeant la loi régissant la charte des partis politiques. Malis la metonga Franyon Tomba au Conseil islamique du Mali Manyama, Malis la Medina Nyama au Kajekuluba, groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyama, Islamia de Meton, Anisaro Nyoran Fanan Karamoko, Assez de Shérif, Ousmane Nadraye, Sambiolo, la Soro Nyanamayala, Osratigala, au Farifoni, Nusonja, Anu, Odamu, Odara Kasangani, Barabado ye, Minkenes la Kabeni, Mekalo Kitani, Flasamba, Flani Mouani, Durui. Nous n'ayons pas de bi, bon, qu'on a fait qu'on a fait na faramono nga kaola au ye bamananga na soni. Ka ofu ka wala nyimandon akadania kotiga batala kada Sheriff la TV jaka soka malikono ani maliko kan wala saka sika bo kuna siri ani kumpana kateme kuna foni JLF. Kafwa ibonga kuna foni wati sele yeninye ina fo mbora ka okula so mitoko mena kasangani okabara buldo chogo ye mibetali ke franja fanga o wasablu sanité oye jelatigalu ke kajnishi sharakise chamomo kabeni oka sigi belebele do ye sharakise nunu nchela mibetali ke kerengena sharakise mimbe kuma mali jamana fayini to ulula halaka kasiga yelamado o barawla oye o sharakise jelatige Abdul Karim Musa ko Alekume engagé Kanyamada à Kasura Lofe. Conseil national de transition Nobé Frontier Fan Wasamblo Koufo. Au lieu où la Djerebak au commis ma séance plénière. Voilà ça, aucun aucun djendi, chala qui s'est aucun minu, nous gouvernement me fait qu'à barakeni ou louye. Noé chala qui s'est mis metalik parti politique ou yere la baralike anga jamana kono, noé charte des partis politiques. Ani fanga sanamau, noé statut de l'opposition yi. Wasamblo kono mao, noé sente maouye, ou sona kafo, ou djerani ni chara itali jamana gouvernement fait. Charia mi kumbe parti politique ou kun anga jamana kono. Ani opposition no ye fanga sinama ye ko sonsori kabo jamana kono ma keme ani bisaba olu ye utrega korta ku jarane aye ma fla ko kuluma jene aye mama soro mi ye yere somne ni ba yira ka fo kata bi doina no ye dene doye mekalo tlita ani fla san ba fla ani mugani duru sharakisembe anga jamana politique parti olu ka bara nyanabo anga jamana kono o nyongirila Fogata se Charakura Talima, directeur général de l'administration territoriale, son kelen flé ni Charami ma sente ma fait, kabina ou de Mekosebe, Baraula, parti politique ou la baralistra fait anga jamana kono. Parti Bekasigi, parti Kura Bekasigi, Dongodo, Adum Fora Kwanga Dobala, Dotisega Boala ni Sharia Bey, Sharia Mimbe, ou de Koka parti Sigi. Parce que Mali Sharia la, ni Kela service Barakelai, les bisaba de Diraima. Ni donna na ko abe faga ka parti sigi le bisaba de dilendo ad service barakela ma ka récépissé di ko parti sigi mais au sharia bi o de dankare kala o sharia de la jamana nyamo ko tangi sharia mbi to tsega bo parti la ka sharia ntoyi parti kura sigi liga no dongodo al grem na mo gambe sega sigi dron ka bembe menke kata parti sigi au Tébé, bi ambe parti keme fla ani bi kononton ani wolonvla de la Mali kono malien est joli donc au charia min kera sababu ye ka parti chaya jamana kono au charia inde kunkanga jo bi anga député Blum ro olu de tege korota ka foko au charia ko okobana Mali kono ya sanga kisela metalike bi jamana politique ton olu la barani c'est la question au la sosoli namba foma charte des partis politiques en statut de l'opposition avant ka foko ni saria souffla c'est la question fly nous metalike parti politique là ni na ya sanjim bugain que jamana yenye saria kisata aka ayina fa bi de ko soso kumunya to o yina fa o metalike jamana dum yere kala nyinima mun kera assise nationale là ni jamana dum ya foko jamana parti politique ka cha ko chama boala ani concession là mun kera avril kalo temenina mun ya ira ko jamana parti politique ka cha parti politique keme fla ani bikolo to ngolo banga jamana kono CNT re konnana je kulumbe no commission loi ko be ko prepare la tige mawye ko ni shara mi talin fle ni korote ka fo parti politique ko bana anga jamana kono wolma beje fanga no démocratie ko ayi shara do kumbe
min de tun bɛ kɛ sababu ye ne jamana bɛ ka parti politiques mara ni min ye o sariya de ɲɔngirila nka sariya kura de bɛna ta min ni politique ko baaraw bɛna kɛ o kɔnɔna na wa o baaraw de lawalalen filɛ nin ye CNT maaw fɛ. mais k'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ ko nin sariya kisɛ mun ni bi a jɔsira ka bɔ anw ka sariya sun kɔnɔ a tɛ dankari politique tɔnw ka ɲɛnamali la an ka dugu la parce que jamana politique tɔnw bɛ yen ka kɔn charte ɲɛ donc jamana politique tɔnw olu ɲɛnamalen don jamana sariya sunba de kɔnɔ jamana bɛɛ fana ɲɛnamalen don jamana sariya sunba de kɔnɔ a ye ka diya jamanadenw minnu bɛ jamana sariya sunba falen a yɛrɛ ka yira olu la k'a fɔ ko n'u b'a fɛ ka sariya sunba falen u tɛ se cogo si ka u dankari jamana ka sariya sunba la mun b'a fɔ ko jamana in sigilen don politique tɔnkulu caman ka ɲɛnamayali kan donc n'an b'a fɔ o ma ko multipartisme. donc k'a fɔ parti ka caya o de ye démocratie ye o ye fili de ye démocratie Mali démocratie magamaka la a b'a nɔ na Mali ka constitution magamaka la a b'a nɔ na sariya dɔ de tun bɛ min tun bɛ ka parti politiques ka mara gɛlɛya jamana ɲɛmɔgɔw bolo dankarikɛla o sariya de la. K'a ordonner k'a fɔ ni sariya kura tali ye CNT maaw fɛ ka parti kura sigi an ka jamana kɔnɔ nin bɛ dankari o la fɔlɔ fo ka taa se sariya kura min bɛna ta jamana ɲɛmaaw fɛ nin baara in nasiraw kan ni o buruburu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o na o dantigɛliw kɛ kɔfɛ. Mali silamɛtɔw ka fara ɲɔgɔn tɔn b'o conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ani saro ɲɔgɔn fana karamɔgɔ a se de Sherif Usman Haidara ye san 70 sɔrɔ ɲɛnamaya la o siratigɛ la ka bɛn ni ntɛnɛndon mais kalo tile 12 sanba 25 ye korofinan tɔrɔn dantɛrɛba o de sugantira walasa ka se ka taa o nisɔndiyaba kɛnɛ sigi ye ka sanga ni kɛnɛba in ye a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen maaw ka se ka seerelakanw caman kɛ ka ɲɛsin bani ka wuli ka jɔw ma fo ka se ŋɛna yɔrɔ la min bɛ tali kɛdala dumuni dɔw la ka taa ka di mɔgɔw ma malobɔrɔw la tulu ani sangew la fo ka se o ɲɔgɔnna caman ma Sherifa TV tɔgɔ la Sadio Sidibe Musa Fɔnba Buya Kulubali Ibrahima Kulubali Abdulayi Sogodogo ani Nuhumu Kone olu tun bɛ mɛ kalo tile 12 san 1955 mɛ kalo tile 12 san 2025 Ala ka yamaru san 70 a y'o sɔrɔ ɲɛnamaya la o damu bɛ da silamɛw fɛ gatotigɛ bɛ o la wale ɲumandɔn dablo tɛnkuni bɛ o la sirifikɛ la Mali silamɛw ka ɲɛmaaba a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara an bɛ bi tile min nɔ maa min ka wele daka sera ka mɛn ka na Ala fa fɛ o ma joli de Ala lasɔrɔ sera lasɔrɔ a ka dakoroɲɛw sababu la bonyamasegin bi k'a ye kɛ ka wale ɲuman dɔn silamaya laseli la silamaya sabalile silamaya kanune a mɔkɛ sanuma Muhammadul Mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye cira ni min ye ka bɔ daba masa yɔrɔ an jɛɲɔgɔn an ka président an ka Sheikh Sherif Usman Madani Haidara bi a ka san 70 la anniversaire ye an yɛrɛ kɛnɛ kan Ala ka san caman yira an na an bɛ dugawu kɛ Sherifukɛ ɲɔgɔnna caman Ala ka kɛ jamana kɔnɔ parce que n'i y'a ka kuma lajɛ a bisimila fa Rahmani fosi tɛ bɔ a da bɛn kɔ bɛn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jamana basigi olu kumakan de bɛ bɔ a ka kuma bɛɛ la a ka wajilikan bɛɛ diinɛ bɛɛ k'a fara ɲɔgɔn kan silamɛya diinɛ kɔni a ye baara mun k'o la o tɛ ko wɛrɛ dogolen o ɲɛdimi de bɛɛ ɲɛ b'a la a ye baara mun kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka si ani kɛnɛya laban ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. san 70 tile 7 dɛ kalo 7 dɛ san 7 dɛ o damu bɛ da ba madani de ni basi dan darawere de a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara kanubaw fɛ kɛ bini do manga ndɛnɛ wulatile silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ sirifikɛ la silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansarine Internationale fadi ɲɛmaaya so a n'a ɲɛmaaba ka jira sirifikɛ la k'a fɔ u wasa mɛn'a ye bani kanubaw ka kanu jira kuma do wale ɲuman dɔn fɛnɛ do nisɔndiya dɔrɔn de bɛ yen cɛkɔrɔba in ye anw kanu Ala kama a y'an dɛmɛ Ala kama a y'an kanu Ala kama an fana y'a kanu Ala de kama donc nous sommes obligés k'a dɛmɛ a ka siraw kan minnu bɛ k'a dɛmɛ n'o ye a ka zikiridalaw ye a ka journalistes ye n'an seko kɛra min ye ka min encourager don min na an b'o kɛ k'o encourager. ndɛnɛ mɛ kalo tile 12 wulatile yanfan korofinan dolati kɛnɛ minɛna ka kɛ iko dakɔnɔ ɲi dolati kɛnɛ minɛmɛ ka masiri ni bonyamasegin taman jiyɛnw ye wa yande fɛnɛ bɛna kɛnɛ in bisimila
san 70 ɲaɲani kɛnɛba a se yada Sherif Usman Madani Haidara tɔgɔ la. Sherifkɛ dontɔ jama nɔ silama jama nisɔndiyamɛ k'a kunbɛn podium yɛrɛ sendayanfa san 70 sɛbɛnni ɲɛgɛn bɛ Sherifila denbaya teri siraw jɛɲɔgɔn siraw bɛɛ ye wele jaabi ka na maa ka ɲumanya dɔn a ye maa min kɛra faso kunnawoloden ye silamaya diinɛ laseli kɛrɛfɛ ka wulikajɔbaw kɛ min bɛ se ka to Mali jamana a bɛ basigi k'an kisi silamaya faamuya cogo jugu tɔɔrɔw ma. nisɔndiyalen don an nana Sherifkɛ ka san 70 ɲɛnajɛ la an bɛ Ala fo k'a barikada ka tila ka ɲin'a fɛ a ka san caman yira an n'a bɛɛ lajɛlen na ka k'an ma ni sini kɛnɛ ye. Je pense que nisɔndiya ko don Mali kɔnɔ san 70 n y'o jateminɛ a ye waati min kɛ ka Ala ko kuma lase o de ka ca donc o ye tanuba ye an bɛ Ala deli halisa Ala ka ci caman d'a ma jasa Ala ka kuma lase parce que o de ye labanta ye an b'a fo k'a barikada Ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma Ala k'an ka jamana basigi. An bɛ kɛnɛ mun kan n'o ye an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara ka anniversaire de don kɛnɛ wasalen de don vraiment jama bɔra an bɛ anniversaire fête mun na hali sisan Ala ka sigi ni kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma san o san an ka Haidara ka anniversaire fête. Nisɔndiya kɛnɛba in laseliw kɛra kɛnɛ kan seereyakanw kɛra Sherifkɛ a bɛ baaraw minnu na diinɛ tɔgɔ la Mali kɔnɔ o wale ɲumandɔn foliw kɛra a la zikiri dumanw fɛnɛ tun bɛ ka kɛnɛ k'a kɛrɔ Mali silamɛw ka ɲɛmaaba Seyada Sherif Usman Madani Haidara nisɔndiyalen ye kuma ta ni ka foli lase silamɛjama bɛɛ lajɛlen ma maa o maa y'a se kɛ nin ko in nɔ yɔrɔjan ani yɔrɔ suru kanu na sira don a y'i fo k'i wale ɲuman dɔn Sherifila denbaya sɔrɔla ka boji fiyɛ k'o fa dagabana gato masirilen sanfɛ bani ka bange ni ɲaɲani kɛnɛba fandanfalaw fɛnɛ bɛ muɲamuɲa na lojuratɔw malobɔrɛw tulubidow makɔrɔnin bɔrɔ sange ani nasɔngɔ nin bɛ nin na dɛsɛbaatɔw la lojuratɔw la falajɛ iziya ɲɛkotɔw ka yɔrɔ u ye dɛmɛw bisimila ka wale ɲumandɔnboli kɛ Sherifkɛ la wa nin kɛnɛ in ɲɔgɔn na fɛnɛ sigi kunbɛn silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansardine International fadi jamana 40 nɔ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma ko ba Madani den ni Bajidan Tarawele de a Seyada Sherif Usman Madani Haidara bangina. ka to alibi korofina ntorɔntantɛlɛba in kɔnɔna na ka sanga ni Zamzam y'u ka san 70 sɔrɔli o nisɔndiya ani o damu dali ye silamɛya dɛmɛtɔn fédération internationale o ma ɲɛmaw ka fara maa welele caman kan olu kɔni ye u ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya an ka kunnafonidilaw ka kuma gɛlɛnmani na an ka jɛ ka ɲɛmada olu dɔw fɛ. Garaba bi an wasale bi nin kɛnɛ sanfɛ Sherif Usman Haidara ka san 70 sɔrɔli san 70 Ala ka diinɛ drapeau kɔrɔtali la san 70 ka maaw wele ka na Ala ma ni bɛn ani kanu ya o ye san 70 adamadenya dɛmɛni ani adamadenya kalali ɲɔgɔn na o baaraw la Sherif Usman Haidara an y'a dɔn ni min ye diinɛ baara kɔnɔ ɲɛmɔgɔ don ɲɛmɔgɔ min n'a kan ka ladege jeunesse fɛ min kan ka ladege diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔw fɛ min diinɛw ka kun Ala ka dugukolo sanfɛ diinɛ taabolo ka se ka ɲɔgɔn faamuya Ala ka dugukolo sanfɛ mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn kanu cogo min bɛn kelenya ka se ka mɔgɔw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ a ka diinɛ baara bɛɛ ɲɛsin na o de ma tɔɔrɔw kuni nɛniniw kuni juguyaw kuni o ye ale ka engrais min bɛ dɔ fara a ka diinɛ baara kan donc misaliya ɲuman don denmisɛnninw bolo misaliya ɲuman don diinɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen bolo an bɛ Ala deli san 70 wɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o d'a ma si kɔnɔ kɛnɛya kɔnɔ lafiya kɔnɔ jamana ka basigi ani jamana ka kolo suma ani silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ma
wona ke kata fuyi mani ote donc o modèle de o namusaji de exemplaire de mi ni beka nga mi da digi beka ga to ka do fe o dato on na kede zabe amana ku worshila kana encourager kana sanjama wora minga bonini minga tanini ka jini ala fe ala ko dama asebi dinga min dala jamana nga be ana basigila ala ka semu me ala fo kala barkada biye dombaye Cheikh Ousmane Madane Haidara aye sambi wolon lan sorobe ale ka bangini e dombaye en bolo aga bangini kara dombaye mali bolo sabula ale kara sababu ye ka hera chama do jamana en kono amala fo kala barkala kala wala nyimalo kasi kala fo kala barkala kala wala nyimalo ka foli fo lan karamo wa la Cheikh Ousmane Madane Haidara binu so diambana ka bo fo ga sadana karamo wa sambi wolon la sorobe karamo ka nyana ma sambi wolon la ani amba jate na fo ay samba kelele balo diena parce que karamo ay bara mi ke ibse ga samba tan ere balo ka so imo bara nyoke ambe ala del hal bi shijali kenani lafia ala ko dama ka dil ala fe an karamo ala ka me encore vraiment nous so dianu président betora ka président beka foli ke ni kenen ka jamana bina ni président ka tonde beka foli ke kanu baga beka foli ke ka die beka foli ke an karamo ra ka fo joyeux anniversaire sanchawa mala bolo ala ka irana ni shi ani kene ani lafia vraiment nous so dianu bi ko ga sa dana ambala le fo kala barkala kala wali malo Banika sambi wolofla sorale nyanamala a musonja ani Adamu Dara kasangani barabaw chama ye kanyane makena ba min sigila ka beni meklo kletan ani fla samba fla ani mugani nani ye min baraw sirala islamia de meton anu sorono kanu nyon fe wala sa kasega baraw kunche nusonja ani farfonu kono surafana du kene belebele do labena wala sa kasiga nongo kuro ani dawa ko olatige sibeni koro ka ufe shirifula du ba konnana bamako yera marakafo nana konnana o siratiga la dine nyemau islamia de meton federation sa dine international ulu manyemau kafara maulule chamaka ulu bela jeni yera kene ka wala sa kasiga oka kanu sebenja anu okansonyo ko sebenja ko nyishi zemzemiyu bangani nusonja ukeno mo Musa Fomba Ibrahima Kulubali Nuhumu Kone olu kume Shirifla TV togola Nangonguru anida walaje male silama ukanyema ba asayada Cheikh Ousmane Madane Haidara ka bangeni nyanyani abe kunje nene nzurato indeye min labembe silama de meto Fédération Ansardine Internationale Fadife kanyeshi ba Madane ndene bashi dandrawrede asayada Cheikh Ousmane Madane Haidara kanuba ubela jelemo sambi wolombla ayo soro nyana mayala jama bi je ko damuda kalaba ka nyini dali masafe sambi wolobla chama be ala bolo ala ko noya sirifike yi nangonguru anida wala je Dominic Lok ngengu me kanyonzoro sebeni ngoro residence sherifiani na sheb moko nyuma tlole saga galaka kele kanyon bla bla arabu bashi safe no ko moko kusukusi bashi da ya mange nyininga na mobishimila karamo amdelai salati no kefenu kataze mive sumale jiride no gwere umo ni mekungengu me kanyonzoro residence sherifiani na sebeni ngoro serifila demaya terisirau balema sirau bei wale nyuma ndomulike kanyeshi mali silamato nga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali manyema mali silama dine nyama nga faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama ya meto ansaru nyejoyora sayyada Cheikh Ousmane Madane Haidara mo anyono namu tarikhu laibame namu o nala iklebe anyogoma ibe ala fo anika ala wele kosebe ni dusugunjele ay baraw barake ala ka swala ala ka bemine ala ka barka do ala nyina oye asambi wolonvlay Allah subhanahu wa ta'ala ka fon seriala bi wolonvla chama me ala bolo ambi ala deli ala ko di ama ani kenea ani limania ani lafia ani wasa ani kungorota ani sankorota ala noro min blala ala kana dufa ya rabbi ako ala ka barka ba Madane ndeni bashida ndarawrede sambi wolonvla me na me ko damu dabi ani kelikaka kasabuke abeka ke maye mami zababula silama ya dine famuna mami zababula mali jamana beka kishi
kosa ina fiɲɛ wililen dɔ tɔɔrɔ mɔ n'o ye diinɛ futinɛ fiɲɛ ye k'a jira k'a fɔ muhamadul mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye cira ni diinɛ min ye o diinɛ in ko makari ani hinɛ ka k'i ma ɲɔgɔn fɛ maa min y'o lapasa jamana in kɔnɔ n'o ye san 70 sɔrɔ ɲɛnamaya la o damu ni dali ka kan ka dugawu k'a ye baara ta fanga bɛ se ka nɔgɔya a ye cogo min dali masa bolo o dugawu kɛra kɛnɛ ka sirifikɛ ye o tuma na bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sirifikɛ i ye ala waleɲuman dɔn nka jama wele kun ye jumɛn ye k'a fɔ e kelen tɛ se ka ala fo ala ye min kɛ i ye ala ye juru min don i la i kana se k'a bɛɛ sara nka i kanubaw fari i kan k'a fɔ ala i ye nin kɛ n ye ala a barika ala ye ɲuman min kɛ i ye i ka tɔ foyi tɛ ala subahana wa taala fɛ o tuma na anw yɛrɛ bɛ fari i kan k'a fɔ ala i ye an balimakɛ an'an karamɔgɔ ani kira bɔnna i y'a sɔn a ɲinifɛn bɛɛ la ani farankan i y'o d'a ma diɲɛ na yan cogo min ala lahara i k'o ta caya ni diɲɛ ta ye jugu i kan'u yɛlɛ a la i kana kɛ hasidi sago ye ala an b'i deli i k'a kɛ kɛnɛya jidi i ye ɲuman o ɲuman bila a la ala kana bɔsi a la ala kana ka ko to a yɛrɛ bolo e ka k'a ka ko ɲɛnabɔba ye i ka don a n'a ɲinibagaw cɛ u ni min ka kan ala ye k'o ko la silamɛya dɛmɛtɔ fédération ansarine internationale fadi a ɲɛmaaba surakata salamantaw ka kuma na saratika kurakurayara sirifikɛ ye silamɛya diinɛ lapasali la u ni a n'u ka nafolo o b'a ka bolo kan a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'an karamɔgɔ fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'an karamɔgɔ fo n'i y'a jateminɛ haut conseil bɛɛ bi yan bi leader bɛɛ bi yan ijuma bɛɛ bi yan taabolo bɛɛ bi yan bi an balima katolikiw fana bi yan bɛɛ nana ka na ala barika la ni karamɔgɔ sɔrɔli ye an fɛ an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ barika la k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn k'a deli ala fɛ aw cɛ kanu ala k'a jidi ala kana nafili don ani ɲɔgɔn cɛ k'a deli ala fɛ an farala ɲɔgɔn kan cogo min diɲɛ na sijan sɔrɔli kɔfɛ ala k'an fara ɲɔgɔn kan ala kɛra gɛrɛfɛ ala ka labanko ɲumanw d'an ma ala ka hinɛ an ka taabagaw bɛɛ la karamɔgɔ e nani kɛra diɲɛ ma lafiya ye e nani kɛra diɲɛ ma nɛɛma ye bi jamana caman nisɔndiyara bi dɛsɛbagatɔw ni filiyamusow ni yatimɛdenw bɛɛ nisɔndiyara ni banabagatɔw bɛɛ nisɔndiyara karamɔgɔ bi an b'a deli ala fɛ ala k'a kɛ o kama ala ka sijan d'i ma karamɔgɔ ka labanko ɲuman d'i ma an ka mɔgɔkɔrɔba minnu y'an kɔn an b'a deli ala fɛ ala ka hinɛw na ala ka yafu ma ala k'u layɔrɔ suma vraiment nisɔndiyara ka nabaga bɛɛ fo ala k'aw bɛɛ sara kɛ alijinɛ ye a ye dugawu minnu kɛ karamɔgɔ ye ala kɛra nɛɛma ni kisi b'a ma a ko ni hɛrɛ kanu i balima silamɛ ye a bɛ daminɛ e yɛrɛ la an b'a deli ala fɛ ala k'a bɛɛ daminɛ aw yɛrɛ la ka caman k'an karamɔgɔ ye k'a mɛn an kɔrɔ ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ karamɔgɔ ka denbaya ala k'a k'a sago ye karamɔgɔ ka denbaya ala k'a kɛ ala sago ye ala k'a k'a sago ye ala ka si d'u ma ka kɛnɛya d'u ma karamɔgɔ n'a denbaya u lɔra silamɛya jigi kɔrɔ an b'a deli ala fɛ ala ka lɔ jigi kɔrɔ ala ka don ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ ala ka don ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ anw yɛrɛ bɛɛ cɛ kanu ala k'a jidi baara sɔrɔla ka kunjɛ ni duwawu don ye an bɛ jɛ ka duwawu don kɛ 12 mai caman bɛ dali masa bolo ala ka nɔgɔya sirifikɛ ye amina yarabi karamɔgɔ musa foma ala ka o duwawu minɛ silamɛya dɛmɛtɔn ansardin a biro min bɛ mali jamana kɔnɔna na a ma ɲɛmaw ka fara tɔndenw ka laadalasigi min bɛ kɛ o fɛ kalo saba o ye o laada timɛ baara in kɛra ka bɛn ni sibiri don mɛ kalo tile 10 san 2025 de ye adɛni o jabala la bangɔni jɛngɛnɛ b'u la bamakɔ sigida gale kɔnɔna na fatumata yaya kane abulayi sogodugu olu tun bɛ Shirifula TV tɔgɔ la ni ko silamɛya dɛmɛtɔn ansar jɛkulu a jɔsen belebele dɔ ye ɲɔgɔn kunnafoniya ye o de la sanga n'a ka waati silamɛya dɛmɛtɔn ansar kɔma fara ɲɛma kan u bi fara ɲɔgɔn kan ka sigi u boloda ka ɲɔgɔn bilasira la tɔn in yɛrɛ bi taa cogo di ka ɲɔgɔn hakili lajigi hali bi a sigira kan minnu kan jango laɲiniw ka sabati ni ɲɔgɔn kunnafoni di a jɔsen belebele dɔ ye nin ye silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ye mali jamana section 105 section 103 olu de filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ya ko kura ka n'u ka layidu talen dɔw bɔ a sira fɛ seyidi sherif usman madani aidara ka hakilina kɔkɔrɔma doni ni o tɛ dɔwɛrɛ foyi la ni silamɛya taasira jɛlen kɔ ka hakilina falenfalenw kɛ koma ni ɲɛma
tɔn yɛrɛ bi taa cogo di a laɲini fanba ɲɛta sabatili o n'a ɲɔgɔnnaw ni sigi min ni a bɛ kɛ kalo 3 o kalo 3 a laɲini fanba de fana kana sɔmi sigi a kan baara minnu kɛra kalo 3 tɛmɛnenw nafoloko lahalaw baara bolodalen tɔ ye jumɛn ye kɔma ni ɲɛma bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ kɛnɛkan kow don an y'o fɔ silamɛya dɛmɛtɔn ansar a kɔnɔna baaraw ye kɛnɛkan jarakiw ye namara t'a la. An kɔni an nisɔndiyara parce que section 105 la an bɛ se k'a fɔ a bɛɛ nana fo n'a kɛra 2 ɲɔgɔnna ye tɛnɛnkun ani ɲɛfunke donc o ye nisɔndiya ko ye parce que jamana fan bɛɛ gɛlɛya b'a bɛɛ kɔnɔ o tɛ k'an bali an ka baaraw la an kɔrɔ ye ala kama baara de don foyi tɛ se k'a bali fo saya yɛrɛ de donc an bɛ déléguéw bɛɛ fo an kɔni an nisɔndiyara bi sigi in na an bɛ se k'a fɔ an ye kalo 6 kalo 5 ɲɔgɔnna tɛmɛ ka ban an bɛ se k'a fɔ mawuludu kɔni a gɛrɛla kosɛbɛ min b'an jɛ mawuludu la n'a tɛmɛ kalo 4 ɲɔgɔnna kan donc ni an ka sigi kelen ɲɔgɔnna de kan ka kɛ nin kɔfɛ sisan mais an dalen don a la laɲiniw u bɛ sira kan an dalen b'a la laɲini ninnu bɛna sabati donc o la sira kan min b'an bolo o ye duwawu de ye ani folikan ka ɲɛsin an ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma an ka déléguéw fɛn fɛn ye déplacement kɛ ka na an ka foli b'u bɛɛ ye. fɛn min bi kalo 3 tɛmɛnen baaraw ko fɔ silamɛya dɛmɛtɔn ansar bureau national ko u bi tɔndenw sɛbɛkɔrɔ fo ka wulikajɔ baaraw la ko baara bɛ ka kɛ wa baara kɛra fana u ye weleda ka ɲɛsin tɔndenw ma hali bi cɛsiriw ka boloda jango mawuludu sunyatɔ ye nin ye baara tɔw bɛɛ lajɛlen ka bila fiɲɛ na ko yɛrɛ cikɛ ko ɲuman o ni foli ka kan silamɛya dɛmɛtɔn ansaruw yɛrɛw délégué minnu ni u bɔra section kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko n'u seko n'u damajiraw bɛɛ lajɛlen kɛ hali bi laɲiniw ka sabati. nin kɛnɛ ka bi an nisɔndiyalen don an bɛ foli segi an ka pere national n'o ye Moro Jalo ye ani section fɛn fɛn nana kɛnɛ kan an ka foli bɛ ka turu bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ vraiment an bɛ ka résultat min a ye mɔgɔ nisɔndiya a y'an content baara tacogo la nin b'a jira vraiment ansardini ɲɛta belebele bɛ yen. sigi in kɔnɔ a cogo ɲɛna a cogo bɛ ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ de ne ka participer a la bonya ni karama de b'a kɔnɔ o de dun ye ko in yɛrɛ sinsin bereba ye parce que jɛkulu la n'a bɛ ɲɔgɔn bonya a bɛ ɲɔgɔn karama i b'a sɔrɔ si tɛ dimi si kɔrɔ donc laɲiniw bɛ sabati n'o tɛ ni bonya tɛ yen dɔrɔn a bɛ na ni défaillance ye ko la ala k'an kisi o ma o tɛ karamɔgɔ sago ye. silamɛya dɛmɛtɔn ansaru musobaw ye waleɲuman dɔn foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin ɲɛmayaso ma ni ka jira u la k'a fɔ u b'u ka bilala su ani tile. n'i y'a dugu fara ɲɔgɔn kan a bɛ dɔ bɔ olu bɛɛ ka délégué bɛ na ka na mun ni mun ye baara kɛ ka na k'u f'u ɲɛna ala sɔnna fɛn caman fɔra bi an ka ɲɛmɔgɔw fɛ minnu kan ka ɲɛfɔ ani minnu man ka ɲɛfɔ mais toujours an kɔni sigilen ye min jateminɛ foyi tɛ ansar kɔnɔ ni ɲɛtaga tɛ foyi t'a kɔnɔ ni bɛn tɛ adamadenw n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala ɲɛda kama kaban fɛn o fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ hakili la ni nakun ye ala ko ye o de bɛ sabati a kɔnɔ. a kɛnɛ in kan waleɲuman dɔn ani tasi bila kɛra ka ɲɛsin sherifula duba ma bilasiraliw ani ala wele kan caman o de ye kɛnɛ in y'an ka bonya kosɛbɛ. ka sanga ni Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a sede Sherif Usman Haidara ale ka san 70 sɔrɔli nisɔndiya ani o damu dali ye min bɛ tali kɛ silamɛya dɛmɛtɔn Anusaru ka bɔ Bamako yɛrɛ marakafo 2nan o section kɔnɔna na o ye jolidi kɛnɛ belebele baara dɔ labɛn walasa ka se ka joli di fufalaki walasa min bɛ se kɛ sababu ka manifinw ni kisi i n'a fɔ a bɛ kɛ o fɛ cogo min na kalo donna k'a fɔ baara in kɛra ka bɛn ni karidon mɛ kalo tile 11 san 2025 de ye ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn Anusaru caman yele ye Kadija Traore Seydou Ɲari olu tun bɛ Sherifula TV tɔgɔ la. nisɔndiya ani munyamunya k'a kɛ waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin nin cɛba in ma ale min kɛla alisilamɛya jigi ye ka bɔ jamiyatul amsarudin section bɛ commune 2 la n'olu ye jolidi kɛnɛ belebele labɛn nka u yɛrɛ bolo nin tɛ jolidi dɔrɔn ye nka waleɲuman dɔn de don ka ɲɛsin a seyidi Sherif Usman Madani Haidara ma ka da kan ale ka bangeni munyamunya o nisɔndiya baaraw de don fɛn min ye nin jolidi in kolabɛba jɛkulu ye o y'a jira k'a fɔ ko Mali alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn kan
Tomba au Conseil islamique du Mali Manyama Ali Alassoni ninga ke jian bela jerenima here kada ka wuli ka joma alislamia dinya chenyi la silla akalimania ujidili akabe nyogonya nyini alislamia ni nyogonche anaka nyogon deme wale yaw ben ani kiliya nyina mauni nyogonche fokata se akabalma tugulima ani jamanaw ani sigidaw olu yiri wali kasangani akawuli ka jo anaka blasirali kon anaka wajulu kan sanmoyi amankara go fu ko sebe ka barkada amba fokani ce sarabe ala de bulu ala kana ka demba sara ayan bo cike furu labato lawye ka on bo danga de yala an ba do an de un kan do an ce do an ce fana kan do ale de wo yira auna am foita anda kan ni ce ko bayin fuko ashi nyogon biwolon vla nyogon chama be ala bulu ala ka dama ngede ni anniversaire sam bisabani kelenani on commune de ubake on de adamne wa amba la foka se ambe kan ni nakli labanduma amba karam ko kan anniversaire nke ambe ala de deli ala ka shikun takala ja ka jugu maluku dese ala kana jugu bo ayere la ala kana ayere ka jugu nango bamanan ni ambe worom bi anta fuko mali dron quoi ama fuko jembele dum sabu enyamba ka événement be andron quoi ko sinon ni te worom de to wor kalama quoi abe ko chamane no aramadia konala sale ka dan joldi rematron ni beke mo dula ala do ko te karamo re fe fifi donc nous kara mo ka sabu bonaye donc vraiment anga ni chodia ka bangila ka ni karamo ken fedron ala ni che quoi alsa ala ka tuka shila femye ni juldi na fay nya foli kila kan kosebe docteur fe ninga soroga duwa dunke alislamia de metonya joro e ka sangani aka bangili asidi Shérif Ousmane Madani Haidara donc ambe kenen kayambi ambe Shérifu ka anniversaire niebla enla am serdin be ka juldi do la be ka fenke du chien folay donc un chien chama de ni fo be ka fenke donc juldi mena dibi je pense que avant on demain en bara konala parce que beba don julgo gela est mieux ni gela bala donc en ce moment les circonstances de bateau en met de lichaman soro ka la sabo ka di banawata umma donc en même info unyana kana ke saun sanga ke dilie mais kalo sabo yan kalo nan o ka se ka fendo organiser ni se ka bara et tu va mena ame do ke anga chwa wae ana ko la ga sanchamanta irana laga shijani kenen le banko manda anma amba oppress fana fo akan de manga barala pour que julin abse ka nyefo mo ina to mena juli ka se ka soro pour que ambal mum be nu mo bala ko ka se ka aka donga fo femi ansaru ani kanbo ubola iko konokulu ningana ujolidi kasangani bastandi ani ba madandi alika bangini ni sonje ninga ke wolin mando en kanyashi amebo faba kono ka ankunda kai marabolo ka kalo dona ka foyi ka sangani akamunu munu salo yi wala sa ka sigata alislamia dine nyuma chare alislamia dine mingo hinani makari mimbe talike malislamia tonga franongo tomba au conseil islamique du Mali manyema ba amfana karamogo ase de Shérif Ousmane Haidara denge ase de Shérif Iba Haidara DGP a kumela tondoni kanunyo fe munu bora kachaya kanunyo kanusonyo yira kasangani bani de yele yo ochemo kala dona kafo bara inkera kabeni karido mekalo kletan anikele samba fla ani mwoni duru de ye Shérif la TV tokola tamade onye Abdoulaye Jara Samba Traoré kumakan ya Amadou Kamaratai kay jamiatul amsarudin belajiren ni sonjale ka sangani alislamia de metonya joro dinge asidi Shérif Iba Haidara nuba weliko DGP ali yili ukaduku konnana kerengrenya la shifi kunda ni oluya meka ke unya joro anuka misali tayoro ka sangani akawulika jo anaka chesiri alislamia dine mime be ani kelinya ko fo katasi akaduwa de yama ambe ala fo ala barkada ambe karamo anniversaire kenaka no ya sambiwulu la ala barkada sambiwulu la chamambe ala de bolo ala ko di ankara mo ma ambe kenemu ka kenabadu kena wasalendo kena mundo kena mukanga korta nyabe hono bi parce que ambo foko dadda luat maka bamananko ni inyara femba fofo nola munya fofo
o ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen bi Mali kɔnɔ bi diɲɛ kɔnɔ bi karamɔgɔ ye acte mun posé silamɛya kadiri kɔnɔna la silamɛya faamuya cogo la a ɲaɲuman kan a ka bon hakili ma n'i ye karamɔgɔ nɔ ma filɛ dan t'a la o la ni nin kɛnɛ sigira karamɔgɔ ye an b'a fɔ nin kɛnɛ ka dɔgɔ karamɔgɔ la parce que fo karamɔgɔ nin kɛnɛ ninnu kan ka kɛnɛw de diɲɛ bɛɛ k'a fɔ ko mun de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o la a na fɔ ko karamɔgɔ bangera nin don ye o ɲɛnajɛw de bɛ yen o nisɔndiyaw de bɛ yen karamɔgɔ bɛ ɲininkali de bɛ kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye jɔn ye a ye baara jumɛn kɛ a ye mun de kɛ a ye mun de posé diɲɛ kɔnɔ a ye mun de laɲini diɲɛ kɔnɔ siga foyi t'a la silamɛya bɛ dɔn o kɔnɔna la o la an bɛ mun fɔ an bɛ Kayi yan ka kaɲɛ ni an ka karamɔgɔba ye Iba ka tournée n'o bɛnna anniversaire ma hakili la o anniversaire ni o fête de bɛ kɛnɛ kan bi ka bɛn an karamɔgɔ Iba ka nali ma o la an bɛ Ala fo. Seydi Cherif Iba Haidara a parlé cogo la min ni ta ɲɔgɔn ye maa wɛrɛ la a ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ a fa n'o ye alisilamaw ka fara ɲɔgɔn ka tɔnba au conseil islamique du Mali maa ɲɛma Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka baarabaw kan a n'a ye jigiya min fa Jamiyatul Ansarudin tɔndenw ye fo ka taa se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ka sanga n'a ka diinɛ lasiliko ɲumanw ye a n'a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ bɛɛ ni keleya ɲini na alisilamaw ni ɲɔgɔn cɛla la. An bi an sigi kun an b'o fo n'o ye an karamɔgɔ ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara deuxième bɛ an kuntigi den kuntigi i b'i baba fo an ansaru kuma o kuma an ni an ka nafolo se wɛrɛ de taa ni o de kɔ walahi ni fɛn bɛ ni nafolo kɔfɛ an karamɔgɔ an b'o di i ni baba ma o lɛdu bɛ an bolo fo lahara don résultat kuma tɛ dɛ t'i sigi dolo la min ka di i k'a fɔ o bɛ dɔ fara a kan de ti fosi b'a la anw ye min ye ninnu na ni diɲɛ y'o ye ni Mali y'a ye ɲaguma Mali yɛlɛmana mɛn na munna ko an ka gouverneur munna ko ni Mali bɛɛ kɛra cogo ye munna jamana bɛ diya ni Mali yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔn don o don Mali mana karamɔgɔ dɔn don o don o don Faransi ni États-Unis ka dɔgɔ kɔnɔ diɲɛ de bɛna jaraki Mali bilahi an bi hɛrɛ min kɔnɔ mɔgɔw tɛ min dɔn fo mɔgɔw ɲɛ bɛ an na an b'u ɲɛ ni min ye nafolo la se la kɛnɛya la buda la karama la anw cɛ kelen an ka kare kɔnɔ cɛkɔrɔbaw de b'u kun suli anw ye o ye anw karamɔgɔ sababu de ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara anw yɛrɛ jɛkulu o jɛkulu la baarakɛyɔrɔ bɛ ten jɛɲɔgɔnkɛyɔrɔ bɛ ten kilokɛyɔrɔ bɛ ten an yɛrɛ an sɛbɛ dɔnna an bonya dɔnna an ye hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ la lahara taga jugu n'o ye Ala ni an karamɔgɔ sababu Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wajuli kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya la ni alisilamɛya dɛmɛtɔɲa jɔyɔrɔ denkɛ Seydi Cherif Iba Haidara ye a ka cɛkɔrɔba sanuman Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka bangeli anniversaire o nisɔndiyaw a n'a gatotigɛw tugula o la nka nin wajulu su belebele min ɲɛnamaya la ni ka fara Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka anniversaire kan a munyamunya tɔ bonyana ni tableau diw ye ani waleɲuman dɔn jɔnjɔndiw Jamiyatul Ansarudin tɔnden cɛsirilenw ma olu minnu ka wulikajɔ anu ka cɛsiri bonyana kosɛbɛ tɔn in ka taɲɛ la. Kɔrɔfɔ kun ye Kadija Traore ta ye an bɛ to hali bi Kayi dugu kɔnɔ ka jɛ ka ɲɛmada nisɔndiyakanw fɛ minnu sɔrɔla DGP fɛ ka lase an ka taamadenw ka kuma galamani na. Alhamdulillah n bɛ Ala fo nisɔndiyalen danti nisɔndiya min na Kayi kɔnɔ yan nin final le su in na alhamdulillah a ɲuman tɛmɛna o final ɲuman kɛra ka bɛn karamɔgɔ ka bangeni don ma n'o ye le 12 mai alhamdulillah Jamiyatul Ansarudin Ansaru kanubagaw an bɛɛ taara ka kɛ ka ntolati kɛnɛ fa tewu ni tun ye mɔgɔ ye masa segin Ala ma vraiment bɛɛ nisɔndiyalen bɛɛ karamalen wajulu kɛra a ɲuman tɛmɛna allocution ɲuman tɛmɛna kana se baya di yɔrɔ ma n'o ye wajulu kuncɛw ye baya dɔ kɛra bi ne yɛrɛ mɛnna baya ye la mais bi ta ma deli k'a ye ne yɛrɛ ma mɔgɔ de tɛgɛ jigin ye k'a fɔ ko nin ma kɛ m'o ye quoi bɛɛ de ye baya kɛ tout le monde aw bɛna image ye bɛɛ de y'a kɛ donc vraiment o ye n'o bɛ fɛn yira o bɛ Ala yɛrɛ ka masaya de kɔfɛ parce que mɔgɔw bɛ ka fɛn ta min ka gɛlɛ hadamadenw yɛrɛ ni ma parce que kuranɛ ko inna nafsa la amaratun bisu'i ko ni yɛrɛ de bɛ nitigi yamaruya ka kɛ juguman kɛli kan mais o n'a ta bɛɛ
u nana k'u kale k'a fɔ u ti dɔrɔgu ta u ti ala tanaman ko kɛ foyi man bɔ ala bolo ka tɛmɛ o kan mɔgɔ kelen kanali o bɛ ala bolo cogo min na jango balontan terrain fale jama kanali mɔgɔ caman bɛ na nin tɛ ansaro dɛ caman bɛ u ma deli ka baya kɛ dɛ mais nin bɛɛ y'a kɛ su in na donc an bɛ ala fo o nisɔndiya kan nisɔndiya min bɛ na ka tila ka bɛn ni karamɔgɔ ka bangeni min y'anw kumabɔ min y'anw kɛ dugaden min y'anw kola an yɛrɛ ye ala de bɛ se ko la an bɛ dugawu kɛ sijan ni kɛnɛya ala k'a di karamɔgɔ ma karamɔgɔ yɛrɛ bɛ min fɛ tigitigiya yɛrɛ a yɛrɛ de b'o dɔn ala k'o k'a ye fɛn dɔ bɛ sɔrɔ a ni ala cɛ a yɛrɛ kelen ni ala cɛ min ka d'a yɛrɛ ni ala o k'a ye ala a k'a ye a mɛn kɔrɔ sisan réseau ne hakili bɛ min na karamɔgɔ ka o tɛ ban dɛ don min mana tu hakili la i bɛ se k'o de fɔ mais n'i y'i sigi k'i miiri kɛmɛ bɛ na mais ne hakili bɛ min na don dɔ la n ka mɔgɔba dɔ don a sɛgɛnnen karamɔgɔ sɛgɛnnen kun don a sɛgɛnnen parce que n y'a dɔn karamɔgɔ bɛ min fɔ a yɛrɛ b'a appliquer anw yɛrɛ tɛ se ka min fɔ bɛ k'o de muɲu n ka mɔgɔba dɔ bɛ nana yira o saji la a don y'a sɔrɔ karamɔgɔ sɛgɛnnenba don a ka kalanden minnu bɛ yen a k'u bɛɛ ka gɛrɛ u ka photo ta kalanden bɛɛ wulila kelen kelen ka photo ta ni karamɔgɔ y'a sɛgɛnnen a ma kuma a bɛ se kalanden 4 ma o kɔfɛ n ka mɔgɔ ɲɛnama in yɛrɛ tila ka photo ta ni karamɔgɔ ye o m'a bɔ a tila ko karamɔgɔ wuli k'i jɔ tuguni u ka photo ta ne ko n bɛ interview parce que ne ka mɔgɔba de don c'est à dire ne b'a dɔn a âge bɛ cogo min na ni sɛgɛn b'a la cogo min n b'a dɔn a t'a yɛrɛ bonya mais a sɛgɛnnen don cogo min na n'i y'ale ka sɛgɛn ye dɔ ka tila k'a fɔ n ye photo ta ka bɛn mais wuli k'i jɔ ne ko n bɛ interview ne karamɔgɔ ko non k'a to yen karamɔgɔ wulila k'i jɔ k'a n'a ka bonya to ɲɔgɔn na an bɛɛ b'ale de ka bila a la n'a ko an bɛɛ ka min kɛ an b'o de kɛ mais mɔgɔ dɔ kama ale wulila k'a jɔ k'a sɔrɔ a sɛgɛnnen don a bɛ yɔrɔ min na c'est à dire bonya kɛcogo de bɛ bonya quoi o ye ne yɛrɛ kamana quoi fo n sera n ko karamɔgɔ bɛ yafa n ma i sɛgɛnna a ko n ma ko ne tɛ fɛn kalama min tɔ fɔra o kɔfɛ o bɛ ni ala cɛ o de la n y'a dɔn ko ne fa ye mɔgɔba ye a ma nɛgɛ parce que mɔgɔ dɔ i fa bɛ se ka bonya mais i b'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔw nɛgɛ kɛnɛ ma mais a b'a yɛrɛ vrai visage yira o la so a bɛ ka min ɲini ansaro la kɛnɛ ma o de bɛ ka yira anw yɛrɛ la so kɔnɔ o de y'anw tɔ da la. an bɛ to hali bi kayi dugu kɔnɔna na DGP ka sɛbɛnni a ka kayi munumunu salo ye wajuli bonna kun kan a ye wajuli su kɛnɛ belebele dɔ ɲɛnamaya kayi liberté denbaya kamagule kaw fɛ min baaraw kɛra wasa ani kunnawolo ye o wajuli su belebele tɛmɛnen baaraw kɔfɛ a ye a kanu ka dakurunya fila di an ka taamadenw ma an ka jɛ ko ɲamada. Janto danaya la ka kan koyi wallahi wa ni sirama ala ɲɛ danaya yɛrɛ kɔnɔ ka danaya fɛn sigi a tigi ma ala i bɛ fɛn sɔrɔ i sigilen tɛ ni fɛn siga t'a la sigiyɔrɔma tɛ i b'a sɔrɔ n tɛ nin kisa d'i ma an ka bɔ bi mɔgɔ sisan cɛ dɔ bɛ yen a ye munumunu Allahu akbar a taara se alikaba da la a ye bara dɔ bin ne ye a datugulen don ni saki bon n k'a kɛ sa pour que k'a faamu a ye saki dɔ bin ne ye fantan don a bɛ min don ala t'a bolo a y'i sɛnsɛn n'a ye k'i sɛnsɛn n'a ye danaya an nana n'a ye a ka yɔrɔ la a y'a dayɛlɛ k'a lajɛ a y'a sɔrɔ musow ka kana kɔnɔ dɔ b'a kɔnɔ kɔnɔ in cɛ ka ɲi o de ye cɛɲɛ ta ye o don lu de tun ye kɔnɔ ye lu hali aw yɛrɛ nin tɔgɔ mɛn lulu ni marijana o lu o valeur ka bon jama ye o don o de tun b'a kɔnɔ a y'a ta k'a lajɛ a ko ne ka ɲɛnamaya dilan na a ka diinɛ ko a ma a ka danaya n'a ka laadiriya ko a ma a ko e ta tɛ nin ye hakili ko a ma kana sɔn dɛ nin dun étage dagabana jɔ hakili dɔ in ko n'i donna a kɔnɔ don dɔ la i bɛ bɔ taa kalifa segin a tigi ma an tu'addu al-amanati ila ahliha a wulila a taara alikaba la a taara sɔrɔ cɛ dɔ bɛ alikaba la mɔgɔ kɔnɔ gannen b'a ka fɛn ɲini cogo min na cɛ bɛ k'a fɔ yala mɔgɔ ma ne ka bɔrɛ ye wa mɔgɔ ma ne ka bɔrɛ ye wa ni mɔgɔ min ye bɔrɛ ye n ye mutubali 500 don
o fana wari ba de do jama kɛmɛ ka bɔrɛ min fɔ ne ko k'i bɛ 400 millions de o ye b'a ma o yɛlɛ ye o a ye weledakan mɛn a ko cɛ ma ko na yan cɛ nana a ko e ka bɔrɛ dɔ tununa wa a cɛ ko ne ka bɔrɛ tununa o de la n bɛ ka wele da ni mɔgɔ min y'a ye min na hakɛ d'o ma a ko ti baasi ye a ko na yan cɛ tugura k'o taara f'a ka so o sera ka so a ye bɔrɛ in ta a y'a yira cɛ la a ko nin don wa cɛ ko nin don a ka kɔnɔfɛn lajɛ cɛ ye kɔnɔfɛn lajɛ cɛ y'a lu bila cogo min na a y'a sɔrɔ a b'o cogo la tɛ kun a cɛ y'i tɛgɛ don a kunna a ko a bɛ mutukale 500 in bɔ k'a d'a ma a y'i miiri fɛnɛ a ko ne man ka nin kɛ sara la parce que ne ka laadiriya o de kan ka kɛ jagoya adlu sa'a khairun min ibadati alfi sana laadiriya sɛngɛlen ka bon seli fu 1000 ka sɔrɔ i tɛ Ala fɛ n'a f'i ka seli tɛ foyi a ko ne tɛ sɔn sara la a cɛ ko i b'a minɛ a ko non n y'a kɛ Ala de kama n y'a d'i ma Ala de kama sinon a ɲɛ ci bɛ ne yɛrɛ mais taa n'a ye bi bamanankan bakuruba kunnafoni o kun ye fila ye min bɛ sabu kɛ wasa CNT ka se n'u ka baaraw sigi cogo ye o ye jaratigɛliw kɛ sariya kisɛw caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ boli yɛlɛma donni na fangaɲinitɔn olu lahala kan Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan b'aw conseil islamique du Mali Maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ani sanu ɲɔgɔn fana karamɔgɔ Asedi Sherif Usman Haidara a ye san 70 sɔrɔ ɲɛnamaya la o siratigɛ la o nisɔndiya ani o damu dara silamɛya dɛmɛtɔn ani sanu ka ɲɔgɔn fɛ ka sanga ni kɛnɛ belebele dɔ sigilen ye mɛkalo tile 12 sanba 2 ani 25 ni fana bɛ kɛ sababu ka dansigi bi an ka kunnafoni sɔrɔla min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma ye kunnafoni diso ɲɛmaaya so fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ laseli wɛrɛ aw ni Lala Kuyate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan san'o cɛ Ala ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ